Adim. Aba. Allah. Somo. Korbashi tila. Korbashi fete no. Awa. Nse. Yoga. Don. Yeah. Aba. Akaribon. Ça va? Ça va. Ni nyeme na sirala. Ngofo ngbe na chija mine igulu ya. Aba here moni. Bashitala. Iga chifa na chukamna. Nsera pupe ma. Ni pupe kumana. Kumana? Kumana. Kak ago jiguru. Aba era be pupe ga situation bero. Pupe ga muguti ya konna la. Difficulté mun ye pupe soro. Pupe ti fe onyo ngore de ka soro. Emaya. Mutane na kumana. Mais meme mun ni fe. Ira ga ko etani atli ga ta don non pupe no fe. Iga tandama. Mun kadne iga pupe famia. Iga tandama. Ka to ayere ma kwa. No te ne mun pupe fe. Abike ko kada yere. Nga ku kada. Suno bi mambla no fere. Amena mun na yere di. Egi akli sigisa. Awenyo no bo. Ni koti. Ani sono ni yugo. Ni da bla romna. Entina boy mblium. Mais problème donc benore. Problème. Ojuma. Ala la jarabi do e pupe soro. Pupe fana ba de fatro no ko fe. Igum. Wallahi, ori kera hoy. Musoro. Bon. Nere kuma me kare konna lati. Mais masika jabi jonjo soro ala. Kwe accident ke parce que ni pupe era masika fere akola ko. An era bora jana je karo. O manyare. Samala. Meta foli kala. Okay. Nala sonama. O be jan yere. Mais mun fi yana ka gele. Tani pupe ma. Ya famio. Parce que chéo yo mun ya pupe la. Ni nana tasan kita ko gringiri pupe ko dro. Abi nu bege kilini. O dunti nana be. Parce que ebe severe la. Donc ni be sevela. Ibi ta no fait don. Okay, problème ta la. Fatim emana fo chugumna. Marketing. Nala sonama. Ya fo chugumna. Marketing. Vraiment, igo kuma o jaranye yere di. Okay. Ne bi sira ni folo. Sira bi bulu. Marketing. Merci beaucoup. Amina ara. Ibenge de ni wele ka chine fanya. Ya abige chogo. Jega di alam. Nala kitira mi no reke. Ni dugo ke. Allah ju. Amina. Ya rasul. Renya kan ta ko. Amano wone kube. Masa kiri tagali ere mano. Mata afla mano. Ya. Abige chogo. Di alama. Ni ala mi dole ko. Ibe se ga da continue fena. Ibo go be fon fena. Wa fon. In Geneva, you fun a charane go to that. Ayo be fu. Ala de bisara. Eji ya kuma ere for him. Ala ga nye me fena. Ni flika. Ni mano onde. Ni jenyo on si ni on te ka farega. Amano surtout ere kini. Porque se ere fo fa hidu do. Ni ala ga man ta ko. Iflen ngani mfon. Siginyo ne baso mo o fara le fare ga mo ba. Depuis point damina fo ngana blabila. Wallahi ala ni chigira mati. Ala ni ara madini resanga bo. Mega chigira kuma mo meto mina. Mega jigisi kuma mo meto mega jigisi kuma mo meto. Ina fo ere bura ga fo to. Wa chama mega ne fo to. Wa bebe ga ke wale na. Nana na kira sana. Ne bara na bolo chigira. Wani fana tana bilan kuna ka fɔ ko kini yɛrɛ don wallahi kuma yɛrɛ tɛ ne da k'a fɔ ɲɛna ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn o tɛ se k'o fo dɛ mais ala de b'o bɛɛ sara
aw kelen-kelenna bɛɛ hali k'a dan mun bɛ jɔ dɔrɔn ka ne filɛ ka duwawu don ne mansa fure fila ninnu hali k'a dan o ma o bɛ ne bɔ ne b'a ɲini ala fɛ ala ka a k'aw bɛɛ mansa sara ye wa ala k'o ne bɛ taa fɔlɔ fɔ i kelen ta o ne minnu f'i ye k'i hakili to la i ala sɔnna ka sɔrɔ ne dun bɛnkɛ yɛrɛ dun bɔra yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn wele n'ala sɔnna k'an fo tati Roger. Oui, Amady. Kro, Ouais. ça va? Ça va tranquille. En béguin? Ouais, aussi. Ici. Ah, ouais. Ça fait 2 jours, hein? Ouais, effectivement, ça fait 2 jours. Ouais. Comme bien dimanche. Ah, Bon, semaine mouvement au Gacha. ouais. Enfin, à quelle femme est? Ouais. Quand on a ce qui il y a longtemps de cela. Ouais. Raison pour laquelle il y a un thé. On a été ce qu'on a fla. Il y a là au bella. Sinon, on est dem san chiga te sang. Mais, à te tiens. Sinon, ça va? Ouais, ça va. Tiens, m'a donné des gars pour une guerre. Un coup, une quelle nous fait de. Guerre, faut nous encore dans. Mais, ka inne grenyon, c'est-à-dire ka inne ka grenyon na. Aw jarane bisa. Wallah jarane turu. Donc, tu es ma femme. Comme tu as fait au Duna Chogumina. Ouais. Quel est ton téné Tchego? Les mecs en cuisine de protéger. Ouais. Ce n'est pas de cas qu'on gagne. Là, il faut encore une skin qui est dans la touka paroque. Ouais. Bon, on a eu mon ami vraiment, c'était dérangeant. Ouais. Mais quand on cuisine, on a été au téléphone. Sinon, il faut éviter. Ouais, c'est-à-dire niga et vision et naï. Mais, il était mon kalama. Il veut cuisiner faire de quoi? Il veut zéna faire casser des grimmes. Allez, t'as dans. Et puis, donnant la taula, j'aimerais que Kala dongaso. Tiens? Ah! Regardez, tu connais là. Ah oh, tu n'as qu'à tenir des appels à la tête. C'est-à-dire, il était mon kalama, ne boira crodo damne kosena et kofe kare kono en fait. Anne. Kofe kare bitigi mon plan, maïga kayola. Maïga kayola niveau. Oh, sanche dobe, donc mega parage do boulé. Il va donc poser les dirama, mon poser kon larla. Les snogora quoi, snogora ne ta doy. Ite mun kalama ne ka snogo kon lala. Ja ne mega zina de toko fo. Nta kalama. Ko ne balla ka nyele ne nyabala mo ko bi kan de o bi kan de. Ha? No ko mangu mun ne kera tanto. Dori kan to ne ma ko ndirge. Kale kon ta do zina mamu ne bulu. Nga kune nga snogo bege mega zina de toko fo. Ya. Apa mo deni fa bi la? Wallahi zina ka me ko. Sino odora. En zina ga kele ban wati. Ouais. Ne bola ka soro avec akula di kenyono. Ajala ni. Ouais. Mais pour ne pas que ne casser kao perturber, ne sigla ka dossier qu'on tranquillement pour ne pas vous déranger quoi. Ouais. Non, afamna already. Parce que ina foni afi to comme na ne ga la ini u be fam. C'est-à-dire moi fait mo surtout cousine. Ah man ko ka yi cousine na blati to ala. Effectivement. Ya famna. Figa don afodron ne ba faire. Wanet na ku jugu fo de ta ko ma segere. Ibara net ma ko be mo la. Mi be se ka ne cousine protégée. Ne kon sila ka mo soro tel que toi ne be do chugumina et protecteur numadi. Ne sila kon ka ne cousine ta. Vraiment ne taro fa be jani fem mi jani ko. Ah non, kana juro la. Mais au drone terrain. Ah. Ibara de faire rencontre de ko dula. Ah, ngaje. oh. Che. Au point jona. Tu vois ni action yere taro ma nyefo mo yi chugumina. Ade yi afodron na manya akena ko ni ba fodi. Era baro pere. Depuis ne bien. Ouais. Ni ba den ka jara mi wala folo. Ah non, keleni. Depuis bien ko ni. C'est ça dit depuis ay nyon do ne rama deliga mo yiri fe mo yi no fe. Bon kane to ballon play la terrain na no. Ouais. Che. Tindo tinala temeni yogoro. Jina doa. Meleke doa. Adama den doa. Ne masika do. Ah. Depuis na temetolai. Ballon yere tunna ni la pew. Fo. Le kungolo be de sina ka nyaga mi yoro. Iwaro. Ouais. Ebe kaninga ko fo tugumna. Iti dini yeranya fo ma sugum du ko fo shino. Ebe kanin fo tugumna. Ah, John do ama to ko fo ya. Akoma. 4 amis. Ami. Comme bon jara ga.
Kuri zena termuso aminte. Effectivement de nous. Wow. Tiens, et pardon. Non mais nous donne très bien. J'ai dû muso nyuma soroni. Il va de kuma bifore. Zena kuma kili nous faut. Kon kan akilisi. Ngache, ntesi ka akilisi ngola re. Ere pola ka befo ka ba. Ok. Mais mena mun fi kana joro. Déjà que zena termuso de do. Akena fo ko yinyana bole do. Ne mun fi dro o di. Mais ki akilisi fena de. Muso nunu ka ko yakilisi dro. Me dawo. Pro foi tala. Voilà. Ibaro ko infleni. Neti pere do kunna. Déjà ere chama kala ka. Ouais. Ni e conseil ni man ko ina sa. Ne bo conseil. Non, déjà on est ensemble kaban. Abana. Akena fo ko nyele do. Fatu jara yinga ci. Boro era amine ala anyina na te. Chenga de mafia. Chen ko ma do ko. Ouais, mais fait takana atro le tasma takana be. Pro foi tala. Aba. Kube. Somo. Awedi. Basi la wa. Ai isi. Ni yara be shi tara. Korbaji tila. Baso seno. Wa. Nye kibara me ko ala la jarabi soro. Mi do de ke ala ka hinula. Amina. Uda rosma. Amina. Uyanko kitimna ala ka no. Amina. Ala ka ayre nya kan ta dun ko. Chenra la gelera. Ni bi figa doni. Ni ko isabu bora jumeni la. Ala la jarabute. Chenra. Wallahi ala. Ibaro nere da nyini mfani mbafe. Ukata bwanga village la. Sawla ne bamsu ko ne makudi pine wolola. Kale ne fama delika sanga dugula. Bon asirana nana na to yanta na mane faso mu ko yini ku don ko feni ko nana ne faso ra kana ke problem were kwa. Donc ko na la ne bamsu yini fane. Uga to ka dugula ale nuga mo ko ka se ka nyon don kwa. La ma yere fol man no ne man don. Chenra. Utara wer mage problem ye u segi to la de. Limaniata. Ibaru usigi to la. Wa mobli na la bele mishi kurubula. Ko superge ko kabo evite wo. Mobli tara yirimne. Ai dila sa dila. Kashima shuma you do de kuyi ha. Ngine kunya do. Eske ne kuma fo mu wata nga village la. Ai. Nan fo sa. Do kuyi. Tor ni bangi ba banata. Mu sama do de. Ha? Kashima yama ha. Nga ni mfika yoro do. Ini basira ka kuma. Aba. Nego. Inna na sanga fulle la watari na ni yele de boma. Ayi ote. Sari mo bitu kuro la ka kuro ni uti nyogonche. Ni eba kun benaka. Ni bulongo ifana ni ba kumana ha? Ni ka kuka. Ibaroge. Neni degunenu ka se yoroma. Toro mene ka kile flana nyira di balu. Nta fe ka di ta faranta kan. Iklo balage. Amasula sa ifana. Ha? Idella. Mene taro eski aklibela. Mogom bora san ka fana baje ebe na alse be fe ko kuma la ka potiki. Siki na ni yela de bona ka taka. Ayote. Awa bashite. Ne bisira yin folo. Alsa mi do ke ala ka hinula. Ni jana jan ko num betemena. Ame bena ko ame kuma kan ko. Ha? Nyam. Ane tafula. Kamfu. Ala ka wula.